Desanburu kalo tile fila ye san ba fila ani mugan sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ye aw minnu b'a filɛ sanga an'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka dakurunna kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana marabagaw ye lasigili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ san ba fila ani mugan a kɛra kuluba an ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ dagayɔrɔ la sa n'o ye bandaw ye a kɔnɔna la an ka minisiri bɛɛ tun bɛ yen nɔ ani an ka jamana ɲɛma danga n'o ye kolonɛl Asimi Goita ye u ka sigili tun bɛ fɛn min kan sa o de ye coronavirus ale bana bɛ ka cari an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na u ye waleya dama dama ta walasa coronavirus dan bɛ se ka sigi a la walasa ka dɔ bɔ a la o de kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko ni maa minnu bɛ taa jama lajɛrɛ yɔrɔw la tɛgɛkopalan o ka sɔrɔ yen nɔ ani maaw k'u tɛgɛ ko ka tila ka gel hydraulique alcoolique ni ka o kɛ u tɔgɔ la nuna datuguli o ka wajibiya maa bɛɛ lajɛlen o kan ani tuguni sa ka tila ka coronavirus ale bana a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na maliyɛndenw ye k'a yira k'a fɔ ko coronavirus a bɛ an ka jamana a kɔnɔna la maaw bɛ se ka da la ani coronavirus bana fana sɛgɛsɛgɛli o bɛ se ka caya cogoya min na an ka jamana ale kɔnɔna la u ye nin waleya dama dama de ta walasa coronavirus a bana bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la. An ka minisiri ɲɛma n'o ye cɛmancɛ fanga latɛmɛba ye sa o ye Mɔkutari Wani ye a ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni ka an ka minisiri minnu bɛ yen nɔ sa ni u ma taga u ka tiɲɛw ni ka a dangamaniya a y'a yira k'a fɔ ko yanni desanburu kalo tile 5 cɛ san ba fila ani mugan minisiri o minisiri bɛ yen nɔ n'i ma taga i k'a sɔrɔ ni ka taa a da kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ta kɛ. Kunu tarata desanburu kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na maa maramafɛntigi 4 olu de nana bolimafɛn sen fila la ni o bɛ wele ko moto an ka waribu min bɛ yen nɔ sa ni o ye bedɛmi a bolofara min bɛ ATTbugu 1008 logement na u ye bingani wale ta ni ka nin yɔrɔ in ale sɛgɛrɛ sa a bedɛmi SA yɛrɛ ani taji feere yɔrɔ de tun gunnen bɛ ɲɔgɔn na maa minnu tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la sa olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu nana wagati min na sa u nana kuma min na sa u kunkolo o de tun datugulen don u yɛrɛ denmisɛn ninnu si bɛ t'u jɔ san 20 o bɔɲɔngo la u nana wagati min na sa u ye maa minnu tun bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ ka yɔrɔ in ni k'a lakɔlɔsi n'o ye maa finitigi gardi ye sa u ye o minɛ ka tila tuguni maa min fana bɛ yen nɔ ni ale bɛ lakɔlɔsili kɛ ka sɔrɔ finitigi tɛ ani maa lakodɔnbali dɔ u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka u minɛ siranya yɛrɛ fɛ sa maa min tun bɛ waribɔ in ale kunna sa ale bolila ni ka taga i dogo ɲɛgɛn o kɔnɔna la nka ni maa ninnu y'a laɲini fo ka a labɔ ni ka taa bila waribon kunna u taara ni nafolo fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ u taara ni a bɛɛ lajɛlen waribon tigi in yɛrɛ ka fɔ la sa ko nafolo min tun bɛ a kɔnɔ k'ale tɛ se ka hali a wari da fɔ u taalen ni nafolo ye u taara n'a ka bolola telefɔni o fana ye u kɛlen ka u ka nin baarajugu ni ka kɛ sa u bɔlen tuma min na sa u ye marifa ni ka o ci cɛ dɔ la sa ko tun bɛ ka nin baara in ni ka a bɛɛ lajɛlen ja o ta. Novamburu kalo tile 27 san ba fila ani mugan maa dɔ ye an ka finitigilakaw ni ka olu wele sa nka ale tɔgɔ tora gundo la a y'a yira an ka 11e arrondissement maaw la 3h du matin o wagati a kɛra kalabankura ACI o la sa ko taxi dɔ tun kelen don ka maa dɔw ta maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ sa ni sigana kun talen don ka u sɛgɛrɛ u selen an ka ba polisilakaw ma sa u ye bolimafɛn ni ka a kɔnɔna ka ale yuguba yan'o cɛ sa maa minnu tun bɛ a kɔnɔ u bolila u bolilen sa u ye tɛgɛ da u kan nka u ye bolimafɛn in kɔnɔna yuguba kuma min na sa u bɔra vaccin complet 59 de kan 59 in na sa tisi brode complet 3 o tun bɛ a la sa ka tila tuguni tissu gansan complet 3 o fana tun bɛ a la télé écran plat o fana tun bɛ a la ani jus bouteille n'o o ye kan sumayala o fana kelen tun bɛ a la u y'u minɛ ni ka taga n'u ye polisiso o kɔnɔna la sa ɲininkali o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u taara butigitigi dɔ ka butigi ni ka o de dakari ka ni minɛn in bɛɛ lajɛlen labɔ yen nɔ u tilala tuguni k'u ka maa kelen wɛrɛ ni ka o tɔgɔ fɔ tɛgɛ dara o kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ni ka o lakodɔn.
An bɛ taa kɔkan kibaru la Royaume-Uni ka wulu fɛ yen nɔ sa u ka jamana marabagaw u ye coronavirus ale vaccin ni ka a yamaruya u ka jamana o kɔnɔna la vaccin min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Pfizer Biotech ni kuma in lasera u ka jamana kuma laseba fɛ sa bi araba décembre kalo tile 2 san 2020. Japonkaw fana bɛ na coronavirus ale boloci daminɛ u ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun nata in na sa min ni a kuma bɛɛ lajɛlen fɔla bi décembre kalo tile 2 san 2020 maa miliyɔn 126 olu de bɛna ni boloci ni ka a sɔrɔ a sababu ye kun ye fɛn min sa o de ye ka coronavirus bana ni ka ale kɛlɛ. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw olu la.